Biye tarata ye juin kalo tile 10 ani kelen san 2024 ani naani kunnafoni min nabaw si kama kono sanga na ka wakati an ka bɔlɔlɔ sira kelen la bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma ni yo waati seli ayo bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka jamana ɲɛma n'o ye Colonel Asimi Goita ye ale kɔni ye Mali ale ni Chine ka lasigiden min ni ale kan ka taa Chine o kɔnɔna la a ye o bisimila ni o ye Elisa Jean Ndaw ye kunu tɛnɛ juin kalo tile 10 san 2024 ani naani ani Jean Ndaw kɔni ka kuma ɲɔgɔnya la sa a y'a yira la k'a fɔ ko Mali ni Chine ka bolo ɲɔgɔnmaya kɔni ka kɔrɔ kosɛbɛ ko bila ko tɛ o de la kan ka i hakili to a ka baarakɛtaw olu la an ka jamana ɲɛma n'o ye Colonel Asimi Goita ye a ye foli kɛ ni ka se Mali ka lasigiden kura min ni ale bɛna taa Chinikaw olu fɛ yen nɔ ni o ye Elise Jean Ndaw ye Elise Jean Ndaw ani an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma tilalen kuma la sa a yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ an ka jamana ɲɛma kɔni danaya ta ka da ale kan k'a kɛ Mali ka lasigiden Chine jamana o kɔnɔna la o kɔni diyara ye wa k'a kɔni bɛna waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka a jeniyɔrɔ fin jamana ɲɛma ka danaya ye o kɔnɔna la. An ka donsow ni o ye Dana Amasagu ye o ni maamarafɛntigi dɔw kɔni karila ɲɔgɔn na juin kalo tile 9 san 2024 ani naani a kɛra jala o bɛ ban ka sa o lamini na u kɔni ye dankari karogɛlɛndinɛ tigilama 20 o bɔɲɔngo la ka tila tuguni ka u ka kɛlɛkɛminɛnw ka taga se u ka bolimafɛn sen filaw ma olu kɔni fana bɛɛ lajɛlen minɛw la. Kabi juin kalo tile 5 san 2024 ani naani tɛmɛnen Amadou Ba ni ale ye Sinabefa secrétaire général ye ale kɔni tun bɛ kaso o kɔnɔna la a ka sababuya kɛ ko a kɔni daɲɔ yera kuma dɔw la minnu ni olu kɔni tɛ kuma bɛntaw ye a labilala kunu juin kalo tile 10 san 2024 ani naani an ka faba nɔminalikɛlaba ale fɛ ani maa 5 minnu fana kɔni to minɛnen don olu bɛɛ lajɛlen kɔni bilala a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Amadou Ba ye a bilala nɔgɔli min na ko fɛn min ye baara kɔni ale daminɛna bi juin kalo tile 11 san 2024 ani naani jamana fan bɛɛ kɔnɔna la min yɛrɛ kɔni a ka minɛli senfɛ u kɔni tun kelen don ka baaraw ni ka olu bila fɛn min ye bankiw ka taa se station ma n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ olu bɛɛ kelen don ka baara kɔni tun jɔ ko ni Amadou kɔni ma bila ka bɔ kaso kɔnɔna la k'u tɛna baara kɛ a baaraw kɔni daminɛna jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan seliba kɔni ale bɛ ka i sɛnsɛn ka na dɔɔni Bamakɔ suguba kɔni fɛnɛ falen don i ko dakɔnɔɲi ma olu la nka ni wagati na minɛn minnu kɔni bɛ sugu kɔnɔ ka taa se fini sabaraw o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma olu kɔni tɛ ka se ka san sugu kɔnɔnaw la ala ni a dagɛla kojugu o fɛ sannikɛlaw olu bɛ k'a fɔ k'a dagagɛlɛn fɛn min ye jagokɛlaw ye olu kɔni tɛ ka o yɔrɔ yɛrɛ kɔni ye a la nka sanni kɔni ale ka suma sugu kɔnɔnaw la ka sababuya kɛ ni wagati na gɛlɛya ale bɛ jamana o kɔnɔna la sannikɛla dɔw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko denmisɛnnin kɔni fini ka taa se a sabara ma o bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛn k'i bɛ don sugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i tɛ se ka sanni yɛrɛ kɔni kɛ ala ni a gɛlɛya kojugu o fɛ jagokɛlaw olu bɛ k'a yira k'a fɔ ko sanni tɛ yen nɔ fɛn min ye sannikɛlaw olu fana bɛ k'a yira k'a fɔ ko wari de fana kɔni tɛ jamana ale kɔnɔna la. An ka kɛlɛkɛcɛw olu kɔni ye bingani wale kɔni ni ka o torin ka bɔ u daga yɔrɔ o la karogɛlɛndinɛ tigilamaw olu fɛ n'a kɛra kunu tɛnɛ direkaw olu fɛ yen nɔ dire ale bɛ Tombouctou o mara la a kɛra sɔgɔmadanɛya kaɲɛ 4 o wagati maaw kɔni lawulila ni mugujugu mankan de ye fan 4 bɛɛ lajɛlen o kɔni fɛ min ni ani bagi yɛrɛ tɛmɛsira kɔni o man jan ɲɔgɔn na an ka fintigilakaw kɔni wulila teliyara ni ka maa ninnu kɔni ka dankari olu la a maa dɔw kɔni bolila ka taa k'u ka bolimafɛn sen 2 ka taa k'u to an'u ka kɛlɛkɛminɛn dɔw yɛrɛ kɔni an ka fintigilakaw kɔni ye tile bɛɛ lajɛlen kɛ ka larawulili ni ka o kɛ dugu fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. Maamarafɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni ye Sifina ka denmisɛn 2 ni ka olu kɔni bɔnɛ u ni na juma tɛmɛnen n'a kɛra juin kalo tile 7 serew olu y'a yira k'a fɔ ko maa minnu kɔni bɔnɛna u ni na u tun bɛ bolimafɛn sen 2 o de kɔnɔ u tun bɛ ka bɔ Ande dugu o la Ande ale bɛ ban ka si o lamini na min ni maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ fagali kɔni ka o kanga a n'a ka wagati dugu min ni ale bɛ wele ko Andakanda ni ale bɛ Guiye Diobomo dugu o la serew olu y'a yira k'a fɔ
ko maa minnu kɔni ni olu fagara kɔni a kɛra jatigɛba ye dugu ale kɔnɔna la dugulamaw kɔni olu ma se ka fosi kɛ u yɛrɛ ye a dugusajɛ yɛrɛ kɔnɔna la kɔni maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ n'olu kan ka taa foro la ka taa sɛnɛ kɛ olu si kɔni ma sɔn ka taa u ka foro la siran kojugu o fɛ u kana taa maa marifɛtigi nu kana taa ka t'u bɔnɛ u ni na o tilala tuguni fɛnɛ k'a laɲini kɛ an ka jamana marabagaw fɛ k'u k'a lajɛ ka se ka olu minnu bɛ taa sɛnɛ na ka se ka u lakana walasa u bɛ se ka sɛnɛ kɛ cogo Kuyate ni ale yɛrɛ wolo debu siralanpara kuma lasela o ye ni ale kɔni tun bɛ kaso la a bɛ kalo 9 bɔ an bɛ don min i n'a fɔ bi a labilala bi sɔgɔmada in na bete kimɛliw baara o daminɛna kunu sɔgɔma juin kalo tile 10 san 2024 segukaw fɛnɛ fɛ yen nɔ segu kalandenw kɔni maa bɛ t'i jɔ maa 3,648 la kimɛlikɛlaw la fɛn min ye a musolakaw ye o bɛ t'i jɔ maa 1,820 o bɔɲɔgɔnw la dugu marabaw ka taga se denmansaw olu ma u bɛɛ lajɛlen kɔni taara ka taa u ɲɛda centre ninnu olu ka baaraw u bɛ ka kɛ cogoya min na ka a taabolo ni ka o lajɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ kabi baara in kɔni ale daminɛna fɛn ma kɛ a kɔnɔna la fɛn min ni o ye ko cɛjugu ye centre yɛrɛ kɔni bɛ t'i jɔ 9 na Mali kunnafoni jabarani lajɛbagaw aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadama de bi ne k'a da aw tulo kan hakilila aw ye faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka bi kunnafoniyaw la ni Ala ma ka jɔnya an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn